Biye tene mekalo kleta ani kelen samba flani muka ani woro amunba aw sigi ka kunnafoniya jɛlen kono Mali kunnafoni jabranin kan ka daminɛ tene fo ka se sibiri ma an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw bisimila bi don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la bi an ka famaw ye dankari kɛ jatigɛwale tigilama 12 la jumadon mɛkalo tile 8 san 2020 ani wɔɔrɔ Kucala mara la état-major général des armées n'o ye kɛlɛkɛcɛ ɲɛmaa ye a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya an ka wolomasigi tabaw ka larawuli hukumu kɔnɔna la Zanka Soni Senkolo cɛ Kucala mara la sanga damadɔ kari ɲɔgɔnna kɔfɛ u ye dankari kɛ jatigɛwale tigilama 12 la an'u bolominɛw o dɔ bɛ tali kɛ PKM 1 PM 4 bolimafɛn sen 2 den 13 min sen fɛ an ka wolomasigi taba kelen kɔni jokina sibiri don mɛkalo tile 9 san 2020 ani wɔɔrɔ Gawo mara la an ka wolomasigi tabaw ye ci caman kɛ ci fɔlɔ kilomɛtiri 40 Tarkine kɔrɔyan fan fɛ ka ɲɛsi jatigɛwale tigilamaw ma ci filanan kilomɛtiri 82 Bodem kɔrɔyan fan fɛ o kɛra sababu ye ka dankari kɛ jatigɛwale tigilamaw dagayɔrɔ nafama caman na ani ka dankari kɛ jatigɛwale tigilama caman na état-major général des armées bɛ an ka cɛlikɛcɛw fo u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ n'u ka baara ɲɛdɔn na ani ka tila ka jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ladɔnniya jatigɛwale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka wolomasigi tabaw bɛ tasuma da u kɔ la ni k'u silatunu ka bɔ an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. Koba bɛ mɛn ka sɔrɔ a ma kɛ ni min kɛla o bɛ lakale sibiri tɛmɛnen n'o o bɛnna mɛkalo tile 9 ma san 2020 ani wɔɔrɔ ɲɔgɔn dalajɛba min kɛra stade Mamadu Konate la ni a kun ye ka dɛmɛ ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasigi tabaw ma o kosɔn maakɔrɔw musow denmisɛnninw gouvernement ɲɛmaaw dugutigi seko ni dɔnko tigilamaw dinɛ ɲɛmaaw donsow ni bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la ne cikan ye i n'a fɔ an ka ban ŋunuŋunu kana ka tiɲɛ makara an tɛ segin an kɔ abada jatigɛwale Mali bɛna sebaya sɔrɔ n'an farala ɲɔgɔn kan mɔgɔ tɛ se an na fasodenw ni wolomasigi tabaw farikolo kelen kɛlɛ kelen ani ka tila ka tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu tora faso kɛlɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya Général Sajo Kamara kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya tun bɛ an ka jamana minisiri bolo Général Brigadier Issa Ousmane Coulibaly Mali kunnafoni tɔgɔ la an ye min sɔrɔ jala Yaya Samake fɛ an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. A fɔra ko Mali ye jamana barikama ye mais kuma in tun panna mɔgɔ caman kunna caman tun m'a faamuya mais bi a tamaki tɛ maa si ma tuguni k'a fɔ ko an ka ba Maliba in ye barika jamana ye bawo min ye Maliba in sɔrɔ n'i ye nin kɛ jamana o jamana la hali ni wari bɛ jamana min bolo ka tɛmɛ ba Maliba kan wallahi bɛ to a da fɛ mais Ala y'an ka ba Maliba bɔ wa an ka ba Maliba tɛ to dɛ ni Ala sɔnna ma a tɛ to janfa in na k'a yira diɲɛ mɔgɔ la k'an musow k'an b'an ka sɔrɔsiw kɔ an b'an ka finitigiw kɔ Asimi Goyita n'a ka mɔgɔw ko garde-bou Mali musow bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'an b'u kɔ u bɛ fan sɔnɔmɛ de la Sadio Keita banna Ala ye ale ka miniji dɔgɔya ni faso ko in na Sadio Kamara Ala ye Sadio Kamara miniji dɔgɔya nin ko in na a kɛra i b'a fɔ ko Sadio Kamara banna Malien du kelen kelenna bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ tellement que a ye Malien bɛɛ touché a digira bɛɛ lajɛlen na an ka finitigi minnu tora kɛlɛ in na kɛlɛ in daminɛ ni bi cɛ finitigi minnu tora la ani civil minnu tora la tiɲɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛla an ka belebele min tari da n'o ye Général Sadio Kamara ye finitigi i bɛ fini ta i bɛ don a ka saya kan mais saya n'a kɛcogo de b'a digi mɔgɔw la a janfara janfa in kɔnɔ dunyara janfa in kɔnɔ bonyara janfa in a dibi bonyana kojugu mais Ala mana min latigɛ mɔgɔ ma don o de bɛ kɛ n bɛ min fɔ transition mɔgɔw ye n'o ye AES mɔgɔw ye Mali Burkina Niger hali bi u bɛ ɲɔgɔn bolo cogo min k'u bolo di ɲɔgɔn ma ŋaniya min b'u la u k'a kɛ kelen u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nansara kɛlɛ a tɛ ban dɛ puisque dimi min donna nansaraw la k'a bɛ Ala k'u da ɲɔgɔn ma d'u la jɔn y'a kɛ Mali jɔn y'a kɛ Burkina jɔn y'a kɛ Niger donc u b'a ɲini cogo bɛɛ la pour que ka se k'u ka dimi bɔ mais Ala tɛ sɔn ka AES labila u ye puisque u binna an ka nkalon de kan n'i bɛ mɔgɔ ka fɛn nɔfɛ i b'a nɛgɛn i b'a deli mais i bɛ mɔgɔ ka bolofɛn nɔfɛ e b'a jagoya k'a forcer k'a karaba o tɛ sariya kɔnɔ a tɛ diinɛ kɔnɔ
u bagara ma ka bianga me an ban ta di ala ma an ba yira ala la Mali kono jamu be mo chama na o te halala ide jamu be mo chama na o te horonyi sino yere wala yere te so nga faso jamfa yere wala yere te so nga faso labla mais ngolo la jera ga du kono be ngolo la kulubali du kono be ngolo la jalo du kono segi ka jalo ide fen men bi ko ye ika horonya ni ka yere wala ni ka halala ya ne yere mo do ye ni ko nunu na ne tinta do ka fo ko lu bi se ka yala tinta do ka fo ku bi se ku faso jamfa ani ni ku ye kurane dia men teke daka mais mo ni be jamana in jamfa ala ki ka sarakai bon farajo wula ku ba am ko safaraje jugu ntu to gore fo jama bu to ron kaba we saw kamaro we bien le 25 donc o ma ke saw kamaro wa ke maldin bede la we an toro mais an tolu bulo koy olu ni an ala de an beda ala an beda donc nous na ku ba an jamana sila tunu tisi wallahi billahi ta'ala tisi si o sete uyi o sete uyi we malim borabi bora jan fara fene fe korole ka don ka fo on man faso fe jama werta blo mali kelingo ne aventure ke ne aventure ne be ko brasa mais ne baron jamana min zane ga ne yayi donc il faso kana tungala je kele de kele choko ka chao marfatiki ga kele bi kuma kele fene ka kele bi bon ambe ro mina bi ambe ga nga wilidi ka yira mugola mimbe ka ke munu ane be terenga mimbe ka ke ko nyefo dien ko don ebe à des milliers de kilomètres ebe ka galon tige oteo mais réalité be ka yere labore no ukube ka kare to bina shube ka boto bina shube ka boto bina ura na ko ambe ga kuma min foni na nya yoro min fo don anze ka photo soro ye na yoro min fo anze ka image soro cela veut dire que nous ba nkande oui information yere doye mais malien be ka nka yira mo kana sira be ka bo ibe minyi ka fo iki faso deme faut tambulo ni faso te o ba fo ko ni tora faso kula ki tori tokola Sadio a tora faso ko de lawo o de hero yo ni ya me ko sidi su ni bini faso yi ni arjire min be go de atigo de wolile o le be meilleure place soro bo Sadio ay kene de la ya kla moti attaquer ya jama be giri min kane o be ko de la de ni ya bien de firlanga ngou ñasi Sadio Dema donc Sadio rampardi donc ils ont compris ou akil la connaît Sadio bora ko daele na ko bebe giringa do ja ya ramparo kar ja ramparo wero be Sadio ko fela la e fait surprise de ka wulla fe nana o be kukar la e matu awere ka fa fo aka kulusini bo abobra la mo do ya to wira ko ni ya tetlo ngay royede kanga yantui amba fe ka jomine nu refene jomine la wiyede ubina antui don do bena ke ibe saraka bo ka bay ba di jadi sima jamana ko no ita soro ni ka saraka bo ra ko ni adi jadi sima ka be mine ita soro jamana ngono ne ka makunja pma mi don so ga do jamana tout ke baga oludi kele anga kunyon ko fe fla anga yere la kali boala saba anga sigi anga pma nani mimse mina oga to obulu duru ni etani no amago to la ibse mina o ira ana ambe boka ira diema la ka fo ko ni mi gara ala latigadu me fo ka taun sa amanga nyema ofe amanga faso fe wa ma nyere ku fe ambi to la o che farin deundi onya ambi sa wallahi on di gwanganga diema ka don ka fo ka ta siyasa ma ala ndale Mali kanu ate bwana wa ante anka faso jamfa abada ananga faso kono dew ala ka Mali kishi ala ka nanto jamfa la mo ye jamfa ta ala ko to jamfa kono su ani kile an ka finitigilakaw be wuli ka jɔn cɛsiri bɛɛ lajɛlen na yaasa fasodenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la o de okumu kɔnɔna la kunu kari don mɛ kalo tile 10 san 2026 taji sterni 710 o de donna an ka jamana kɔnɔna la an ka jamana marabaw ka fara an ka finitigilakaw ka cɛsiri n'u ka wuli ka jɔ kan yaasa fɛn kɔni taji ko o bɛ se ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna la an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn kɔni taji o bɛ ka feere taji so dɔw kɔnɔna na
Bamananw ka fɔla ni ye dunu golobatɔ ye ni a bila kuma selen tɛ a faratɔla don. N'i y'a ta k'a lajɛ datigɛwale tigilamaw kɔni kun y'a jira a bɛ wagati caman bɔ fɛn min kɔni ye kɛlɛ ye o bɛ o ni an ka finitigilakaw de ɲɔgɔn cɛ civil ta la nka an bɛ wagati min na i ko sisan dɛsɛ bolo kan u kɔni b'a la ka an ka kamiyon de jeni sira kan arabadon mɛ kalo tile 6 san 2026 Goki Nyorodi Sahel mara la Mauritanie dancɛ la datigɛwale tigilamaw ye kamiyon 6 de jeni sira kan min tun b'a la ka bɔ Maroc jamana kan k'i kunda Mali jamana kan min kɔnɔ kun falen no dumunifɛn nafama caman na ni wale in kɔni bɛ datigɛwale tigilamaw ka bolo dɛsɛ de ko fɔ an ka jamana kɔnɔna an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan bɛɛ lajɛlen kelen do k'i kun ɲɛsin nimiriki de ma ka da ka diɲɛ seliki 4 bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen do o de ma o de siratigɛla DEF service ale ye tombola belebele sigi sen kan tombola min a bɛ wele tabaski 2026 tombola in ale bɛ kɛ nimiriki de sira fɛ walasa an ka faamuyali caman sɔrɔ DEF service ale ka nin tombola ba in na an ka jɛ an ka DEF service ɲɛma ale ka kɔrɔfɔ dɔw lamɛn saga ko gɛlɛyalen don ɲinan saga ko cɛ o cɛ mana se ka saga kɔni san ɲinan kɔni ka don n'a ye so kɔnɔ kɔni foli kan ka bili donc o sen fɛ an y'a essayer ka tombolani dɔ bila an ko pour que an bɛ se ka kɛ sababu ye cogo min na ka sagaden saba la don du saba kɔnɔ cogo min ani ka bazin dama dɔw tila donc o sen fɛ an ye tombola bila en place pour que mɔgɔw bɛ se ka jouer tombola la cogo min na avec une somme qui i bɛ se ka min bɔ ka sɔrɔ a ma digi la qui est de 1000 francs parce que an bɛɛ b'a dɔn n'i taara i jɔ ni 200 ye k'i bɛ saga san i t'a sɔrɔ mais n'i y'a jouer tombola la ni ye garisɛgɛ b'i la et que tombola tirage kɛra i sera ka gagner alhamdoulilah bon n'i ma gagner fana bɛɛ b'a dɔn i dontɔ a daminɛ i b'a dɔn carrément k'a fɔ ko tombola le don mais n nana n garisɛgɛ le tenter o de ye n don a da fɛ donc an ka laɲini an ye fɛn in bila en place o kan pour que l'entreprise DEF service an ka se ka kɛ sababu ye ka saga saba lase du saba kɔnɔ cogo min na ani bazin dama dɔ tilali la bon ka bɔ nin tombola in na ni kɔni nin kɛra tombola cunni ye bon hakilina bɛ na mɔgɔninfin na tuma bɛɛ an sigilen an y'a ye k'a fɔ sagako ka gɛlɛn est ce que an tɛ nin tombola lancer joona joona la pour que ka se ka mɔgɔw dɛmɛ joona joona la sagaw sanna ka ban bazinw sanna ka ban donc ni maa minnu y'u garisɛgɛ tenter olu b'o sɔrɔ bon ni nin tombola yɛrɛ banna hakilina caman de bɛ kɔfɛ i n'a fɔ ni seli tɛmɛna an b'a fɛ ka tombola dɔw lancer i n'a fɔ o ye Dubaï voyage touristique ye ani ka moto di jeunesse ma ani ka iPhone di jeunesse ma donc n'i y'a lajɛ an ka nin tombola ninnu avec l'application a dabɔlen don jeunesse yɛrɛ kama i n'a fɔ ne yɛrɛ parce qu'on est tous jeunes donc quand tu es jeune et que tu as mis quelque chose en place donc i bɛ na ni fɛn dɔw de hakilina dɔw de min b'i tɔɲɔgɔn jeunesse dɛmɛ cogo min na bon ni mɔgɔ min b'a fɛ ka jouer tombola la an ka lien bɛ le lien de l'application an kɛlen don k'a carin fan caman a bɛ bila vidéo yɛrɛ page du jukɔrɔ ni Ala sɔnna donc ni cliquera application lien kan connexion bɛ yen inscription bɛ yen bon comme mɔgɔ min ma inscrit fɔlɔ i tɛ se ka taa fɔ k'i b'i connecté donc i bɛ taa inscription niveau de la i b'i inscrit donc n'i b'i inscription na foyi tɛ demande i fɛ tɔgɔ jamu numéro o bɛ code de parrainage demandé mais ni code de parrainage tɛ mɔgɔ min bolo i b'i pan kunna a tɛ foyi tiɲɛ donc i b'i ka code n'i ka fɛn bɛɛ don i bɛ taa cliquer inscription kan i bɛ o y'i donné application kɔnɔ o y'i tɔgɔ sɛbɛnnen application kɔnɔ. Directeur national de l'urbanisme Mamadou Welegem no o ya an ka dugukolo ko ɲɛnabɔbaw ye a y'a jira k'a fɔ chantier caman de bɛ yen minnu jɔli ma yamaruya arabadon mɛ kalo tile 6 san 2026 ani kunnafonidilaw ka lajɛ dɔ hukumu kɔnɔna la ka ɲɛsin sobi ma min sen fɛ a b'a jira k'a fɔ so minnu binna a sababu bɔra fɛn caman na o dɔ bɛ tali kɛ sotigiw ka sariya labatobaliyaw ye hakilina jiginna mars kalo tile 22 san 2026 sogoni kɔ sobin kɛra sababu ye ka maa 5 bɔnɛ ani na ani ka maa 20 olu kɔni joki kita mara la sobin kɛra sababu ye ka maa 7 bɔnɛ ani na ani ka maa 7 joki wulikajɔw bɛ sen na fɛn min ye sobi o bɛ se ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna la mɔgɔ la sɔmini ye suba ye kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni sɛgɛsɛgɛli ye olu bɛ sen na maa o maa n'i minɛna infraction na i ni min ka kan sariya siratigɛ kan i bɛ ɲangini o ye. An
Ameta kalana Kelebugu ɲanfoyila lamini na sibiri don mɛkalo kili 9 su ka dugu jɛ kari la mɛkalo kili 10 san 2026 maa maramafɛntigi maa 5 bina sanu feereyɔrɔ 2 kan min sen fɛ u tara ni sanu caman ale ni sefa wari miliyɔn 25 kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ bingani sen fɛ fɛn min kɔni binganikɛla kelen ale kɔni bɔnɛna ani na an bɛ wagati min na i ko sisan sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni bɛ sen na yanfoyila lamini na. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw ye olu ka bingani kɔni bɛ ka caya Bajangara mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gomo Sugu ale ni Korikori dɔgɔkun tɛmɛnen jatigɛwale tigilamaw ka bingani kɛra sababu ye ni ka maa 70 kɔni bɔnɛ ani na nka Ala ni an ka wolomasigi tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɔni hukumu kɔnɔna la u kɔni bɛ ka dankari kɛ jatigɛwale tigilamaw la. An bɛ taga kɔkan kibaru la Niger jamana kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛnen fɛn bɛ Niger jamana marabaw ye olu kɔni ye Faransi jabarani so caman kɔni suspend ka b'u ka jamana kɔnɔna la i b'a fɔ TV5 Monde, TF1 Info, Jeune Afrique, France Afrique Media, LSI Africa ka d'a kan ni kunnafoniso disira ninnu bɛ ka kunnafoniya kolon de cari Mali ni Niger Afrique jamana kunkan o de hukumu kɔnɔna la Niger maraba ɲɛmaaw kɔni ye Faransi jabarani so kofɔlɔ ninnu kɔni datugu ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la fo ka taa fɔ min kɛra. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni ne bɛ dansigi an ka bi don kibaru la aw k'an bɛn sini kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan an b'a fɔ Ala ka bɛn ani kelenya ko sabati an ka jamana kɔnɔna la Ala ka sebaaya k'o di an ka wolomasigi tabaw ma.